Balimao Annokma, les messages d'alerte de Kanyesi, Anna président Mano et Maréchal Assimi, très urgent. Bien jeudi 20 avril 2023. Président Assimi, Anna Karamoro, Noé, Ousmane Cheri Maran Aydaraï, à Dimina, Anya Kakumaka, on et réseaux sans fait. Anya Bala, Wadjulu Kalawaro, Fanabe Kabo. Président Assimi, Yé Mali Kunawulu, ka Afrique Be Kunawulu. Awa Ampife, Mali de Numan Bebife. Wallahi Alabado. Awa nga do fana bi awa ala nte fe ka bo fanga ina fana me anga nga hakilanta do dima mu be fanga to sinsi bulu bi président Assimi ta fo malien benyana Aydara ye kuma mu fo Aydara te Assimi contrôle de Assimi yere ba do Aydara ta contrôle fanga temena o fanga matema mali kono ko Aydara maka chi fingina ayere ku Aydara bisiki nga tugule be ka ko mais souvent na kwana ti a l'impression que a bébé ka yɛrɛ contrôle mais ne yɛrɛ y'a ne ka famali ye mun y'a la ni mun digira la don min a b'o fɔ mɔgɔ kɔnɔ mɔgɔ min don mɔgɔ kɔnɔ jugu tɛ quoi ni mun b'a kɔnɔ a b'o fɔ a bɛ lafiya o yɛrɛ o ne yɛrɛ fana kɛcogo ye donc ka bɔ mɔgɔ dɔw ka bɔ k'o bɛ transition fɛ ka Aydara kɛ transition jugu ye ka k'i n'a fɔ olu mots ninnu ça ne passe pas quoi et puis an bɛ conseil kelen de di président Assimi ma i ye Mali kunna wolo i ye Afrique bɛɛ kunna wolo karamɔgɔ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i ka taga n'u bɛɛ kuluba i ka saga faga aka saka sogo dun i ka yelew fɛ i ku c'est à dire ninnu ne m'a fɔ politiciens de minɛcogo tɛ politicien na karamɔgɔ ni minɛcogo min ye dɔrɔn président Assimi a ka fɔ ko président Assimi bɔra Aydara fɛ yen bi k'a taara baro ka Aydara fɛ yen sini a taara Mayin Watara fɛ yen sinikɛnɛ a taara Suala Baya fɛ yen walayi président quoi kana mɔgɔ kana i kɛ i n'a fɔ i ka fisa fɛn dɔw ma fɛn tɛ quoi mais i ma jigin ninnu ye k'u bonya cogo dɔ la c'est à dire an mago bɛ ka Kidali libéré bi wallahi billahi karamɔgɔ kɛlɛ filɛ nin ne tɛ fɛ dinako kɛlɛ ninnu fɛn ka don an senkɔrɔ parce que ni tasuma bɛ ka na sa ni tasuma in wulila an bɛ ɲina Kidali kɔ ni tasuma in wulila an bɛ ɲina parce que dinako kɛlɛ n'a daminɛna billahi fagali bɛ bɔ a la parce que n'i y'a bɛ tension dɔw bɛ ka wuli bi mɔgɔ kelen bɛ se ka jisuma kala bi président o ye e de ye n'o ye nɛgɛn ko Aydara bɔra non ani karisa de ka di parce que Aydara b'an contre la président Assimi hali ni mun bɔra n ma politicien fɔ dɛ ayi mais karamɔgɔ ninnu minɛcogo tɛ dɔwɛrɛ ye président yɛrɛ n'u ka sigi ka kuma kɔ ne ye Aydara wele sa dɔrɔn a dusu bɛ sumaya bila an bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna Aydara wele dɔrɔn a dusuni bɛ sumaya a kini jeune yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ e place la bi n bɛ déplacer ka taa Aydara fɛ yen fɛnkɛ tɛ o ne bɛ Assimi place la bi wala n bɛ taa Aydara fɛ yen n bɛ taa Imam Diko fɛ yen n bɛ taa Buya Aydara fɛ yen n bɛ voyager ka taa hali Segu ka taa Segu Lassana Kane fɛ yen mɔgɔbaw i ma Burkina président ya tellement anaka Burkina président mena wagati mina mɔgɔ dɔw kun bisigira est-ce que nin dina ɲɔgɔn b'a fɛ n t'a fɛ a ye bɛɛ senna tagama bi wallahi a ka dina ɲɛmɔgɔ de bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan bi ka capitaine dɛmɛ bi Ibrahim Traoré dɛmɛ Burkina bi a ye bɛɛ gɛrɛ a la quoi a bɛ bɛɛ reçoit même tête à tête a b'a kɛ ni bɛɛ ye c'est-à-dire ni fanga b'i bolo tan cogo la a lajɛ révolutionnaire ba fɛn fɛn y'a ka jamana an bɛ fɛ c'est-à-dire an bɛ fɛ ka kɛ Afrique Sunjata de ne bɛ ka na ni doctrine dɔ de k'i dɛmɛ n'a ye en tant que politologue i ka di ne ye trop wallahi et puis ne ka dugawu bi i ka di ne ye quoi et puis mɔgɔ bɛ Mali fɛ a bɛɛ b'i fɛ mais i jija i ka kuma ni nin karamɔgɔ nin ye kana kɛ mɔgɔ dɔ ka taga don i kun na ko karisa nin f'i ma ko ye jugu ye hali ne yɛrɛ bɛ kuma dɔ fɔ a man d'aw ye mais aw ka di ne ye malgré que ne b'a dɔn il faut souvent accepter nous y'an faw de ni ne ye kuma fɔ a bɛ se ka dig'aw la parce que aw ne bɛɛ génération kelen presque mais nous y'an faw de quoi an ka ninnu faamuya n ko tɛ politicien ninnu ma dɛ politicien ninnu tɛ changer olu ka laɲini ye mun ye e yɛrɛ ka bɔ olu k'u sigi donc politicien ninnu ko mɔgɔw ja u k'a fɔ politique mais mun ye karamɔgɔ ye n b'i deli ala kama karamɔgɔ in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ka fɔ bi ko président Assimi taara Suala Baya fɛ yen bi président ka mobili jɔlen n ko o fɛnw ka di karamɔgɔw bonya ka di ka tɛmɛ hali wari kan est-ce que i b'o dɔn ninnu minɛcogo bɛɛ de ye nin k'u considérer c'est-à-dire capitaine nana capitaine n'o de kɛ Burkina a bɛɛ Burkina diinɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ Burkina bɛɛ fara ɲɔgɔn kan bi ala ne bɛ fɛ Mali ka kɛ ten de wallahi Assimi i ka di ne ye trop mɔgɔ si k'i nɛgɛn k'i ka t'i nɔrɔ taabolo dɔ la ka taa taabolo dɔ kɛlɛ an ma ɲini karamɔgɔw fana fɛ a y'a kɛ ala kama Mali karamɔgɔ aw kana ɲɔgɔn wele fanga la a maloya bɛ ne yɛrɛ la wallahi k'a fɔ ko karamɔgɔ dɔ taara dɔw wele fanga la a y'aw bolo aw dusu la bɛɛ ka taabolo bonya ala n'a kira kama
dɔ kana dɔ ka taabolo la gosi o fana ka dabila an k'o tiɲɛ fɔ parce que karamɔgɔ dɔ bɛ dɔ ka taabolo la gosi la o tiɲɛ de donc aw y'olu kow dabila quoi an ka na ni bɛɛ ye jamana in kɔnɔ c'est à dire bɛɛ ni i kuntilenya de don bɛɛ ni taabolo don mɔgɔ kana mɔgɔ diyagoya ko f'i ka taa e ne ka côté la an b'aw deli ala kama mali ye jamana min ye fɛn ka ca taabolo ka ca donc vraiment an b'aw deli ala kama y'aw bolo d'aw dusu la jamana in ka sumaya président e de bɛ se ka ji suma kɛ nin na sinon tasuma dɔ bɛ ka nali n'a wulila a ma ɲi jamana in ma dɛ an kɔni b'i fɛ mais n'i ye ne ka nin conseil la mais i bɛ lafiya sisan kidali bɛ libéré fana ala kama ni karamɔgɔ in bɛɛ wele k'a saga faga u ka sagasogo dun kuluba u ka duwawu don ye suma i ka to k'u senna tagama o ka d'u ye nin diɲɛlatigɛ fɛn a k'a fɔ ko président tagara segu bi k'a taara segu Lansana Kanɛ fɛ yen n b'a fɔ kuma bɛɛ quoi n b'a dɔn kow ka ca n b'a dɔn kow fɛngɛ mais hali n'i tɛ déplacer u wele u ka na i ka pale la a ka baroniw kɛ souvent c'est bien u bɛ gɛrɛ la ni ninnu bɛɛ yera e kɔ bi walahi hali RFI tɛ sɔn ka kuma jugu f'i ma o ne ka conseil ye o ne ka contribution k'o ɲɛf'i ɲɛna i ye Mali kunnawolo i ye Afrique bɛɛ kunnawolo aw an bɛ fɛ i ka to yen de anw tɛ fɛ fɛn ka na mun b'i ka fanga jɛngɛ parce que ni ninnu diinɛ ɲɛmɔgɔw gosira ɲɔgɔn na don o don président n'an ma ɲina Faransi kɔ i ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna minnu fana bɛ transition dɛmɛ a ye karamɔgɔ ninnu burujali dabila n b'aw deli ala kama a ye karamɔgɔ ninnu to yen walayi an bɛ yɔrɔ na bi est ce que aw bɛ ne la ka se mɔgɔ ma non ne b'aw deli ala kama an bɛ yɔrɔ na bi a ye karamɔgɔw to yen ma politicien fɔ dɛ fɛn fɛn ja aw ni politicien cɛ parce que politicien ninnu de mali cɛ hali ne ka sɔrɔ karamɔgɔw dɔw ka tinata na u ta tɛ kelen ye a kana karamɔgɔw dɔ fisa dɔ ye et puis a kana n m'a fɔ n k'a bɛ ko kɛ dɛ n m'a fɔ n k'a bɛ ko kɛ dɛ parce que an ɲɛ bɛ ko taabolo la cogo min na an tɛ fɛ o kana don a la de quoi donc vraiment a ka d'an ye président Simi i ka ni karamɔgɔ bɛɛ reçoit i ka kuma n'u ye tête à tête la a tɛ foyi tiɲɛ ye Paul Kagame kumana na jugu bɛɛ ça c'est la grandeur d'un homme majigi m'a fɔ a ka fɛn fara i kan a tɛ fɛn b'i la mais n'i kɛra président non n bɛ n ka palais kɔrɔ non ne ka fisa ni karisa ye n m'a fɔ n k'i bɛ ko kɛ dɛ mais o caman de bɛ président caman bi i bɛ gɛrɛ min kɛ mɔgɔw la quoi wala i kɛ mɔgɔba de mɔgɔbaya yɛrɛ signe y'o de walayi le fait de se rabaisser là a bɛ adamaden sankɔrɔta de walayi o ne ka denmisɛnnin conseil k'o f'i ɲɛna mon cher président i ka di ne ye awa ne ka duwawu bi karamɔgɔ ninnu mɔgɔ kana Haidara dɔgɔya président yɛrɛ ka kuma na Haidara ye sa kana mɔgɔ caman a wuli dɔrɔn a kana kuluba mun de bɛ ka dig'a la i yɛrɛ da ka kuma a la faamuya a banna Haidara ka ko ka nɔgɔn ni karamɔgɔ fɛn fɛn filɛ nin ye ne ye nin bɛɛ reçoit ka baroni 2 ni 3 kɛ n'u bɛ ka taa turu kelen cɛ u ka da la baara banna koyi u degelen bɔ ko ninnu de la donc a kana na c'est à dire i b'a dɔn ni ko dɔ bɛ yen nɔ surtout ninnu filɛ nin jamatigiw de fana don quoi il faut reconnaître que jama diinɛ ko fɛngɛ ni politique tɛ kelen ye dɛ président dɔw b'u ka karamɔgɔ fɛ ka tɛmɛ hali président kan donc il faut pas les minimiser mɔgɔ dɔw b'u la gosi parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ fɛ ka fanga in kɛ kɛlɛkɛ bere de k'u mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ kɛlɛ quoi ka tila ka kɛ i n'a fɔ hali ni karisa ma gɛrɛ président na a tɛ foyi tiɲɛ président ye u bɛ bɛɛ gɛn ka mabɔ président na pewu président bɛ kɔfilɛ a tɛ mɔgɔ ye ala kana n ta koyi ne b'i fɛ ne tɛ fɛ ka mɔgɔ mabɔ la ne bɛ fɛ mɔgɔw ka k'i fɛ de awa o de stratégie fɔlen filɛ ɲɛna ala ka to i ka nin kuma in mɛn i ye nin kɛ sa i bɛ lafiya parce que minnu tɛ fɛ n'o ye politiciens ye u bɛ ka taga o karamɔgɔ kelenw de k'olu hinɛ minɛ u b'u utiliser contre ne tɛ fɛ o de ka kɛ quoi parce que ne ɲɛ b'o natɔla la ni politicien bɛ fanga nɔfɛ dɔrɔn o bɛ karamɔgɔ dɔ gɛrɛ a la k'o utiliser e yɛrɛ de k'i jija sa i ni karamɔgɔ in bɛɛ ka diya sa o wele dɔrɔn i k'i ŋaniɲɛ yira o la dɔrɔn a banna c'est tout karamɔgɔ ninnu ka ko ka nɔgɔn politicien ninnu filɛ nin ye olu bɛ jouer kɛ nin ye fo ka ban olu bɛ place mais karamɔgɔ ninnu ti place nɔfɛ o karamɔgɔ ninnu bɛ considération ne b'a karamɔgɔ ne b'a caman dɔn sa ne b'u ka tila ne taara Haidara fɛ yen ko président yɛrɛ bɔra Haidara fɛ yen i b'a ye ni mankan bɛ da net ko président yɛrɛ de bɔra Haidara fɛ yen mankan banna bɛnna an bɛ bɛn dɔrɔn de fɛ et puis an ka fara ɲɔgɔn kan a ka ɲi e yɛrɛ fana ka fanga ma o conseil dɔrɔn do président Simi ala ka hakili ɲuman d'a ma ala ka to i ka nin conseil mɛn ala ka na ni bɛɛ karamɔgɔw a y'a kɛ ala kama aw kana plainte tigɛ ɲɔgɔn contre la a y'o kow fana dabila sinon o ma ɲi dɛ diinɛ la dɛ donc o de kun don ala ka na ni bɛn ye Mali kɔnɔna na o de kun don a kan bɛn